o de ka bɛ bi kunnafoni la suma bi tarata mina bɛnnen bɛ nazara san kalo tana octobre kalo bi o tile 8 ka bɛ 2024 sama farafinkalo min bɛ n'o ye lasiri fɔlɔ ye an balada ka fɔ bi o tile 4 ye jate la san kalo 4 na do hijira san 1446 salo dugo de bi kɛ ala ka ɲɛ ka dama bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ ka wulada ka fɔ Bandiagara marabolo kɔnɔ na wulikajɔ kɛbaaw bɛ k'u sɔn a yirala ka fɔ ko kari kana kunungo dɛnɛ fɛ k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ ni ka se ka maa dɔw ni to ko sen fɛ ka taa ni baga dɔw ye k'o kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔ ka fɔ wulikajɔ ba dɔ n'i y'a sɔrɔ communiste sifinnakaw olu ye wulikajɔ ba kɛ ni ka se ka joliji dɔw baara dɔw ni k'olu sigi sen kan o sen fɛ cybercriminalité n'o ye bɔlɔlɔ siraw sanfɛla la bi procureur min ka baara ɲɛsinnen b'o kɔlɔsili ma ale tun bɛ kɛnɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye bi na o baaraw bɛ tɛmɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na minisiri sɛbɛn n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ jago ni ko yakubali ma kɛnɛba dɔ ɲɛnɛmayara ale fɛ an ka kɔriko yɛrɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ka ɲɛso ma o da sɔrɔ o kɔrɔfɔw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min ka dɔ ka fɔ Garibalo kabini le 17 kɛrɛnkɛrɛnnen septembre kalo tile 17 tɛmɛnen na n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ taara waleyajugu kɛbaaw fɛ ka ɲɛsin falajɛ an ka gendarmerie dagayɔrɔ ma ka taa se an ka sanakunnajɛgɛ ma n'o ye aéroport ye o baara min kɛra jamana lakanaw ye wulikajɔw ta k'a fɔ Garibalo ka se ka sɛgɛsɛgɛliw ta ka ɲɛsuma o kɔfɛ ka yɛrɛ ka fɔ k'u bi bɔ ye u yɔrɔ minnu na k'u bɛ Bamakɔ kɔnɔ ani ka taa Bamakɔ kan kabini o kɔni kɛra wulikajɔw bɛ sen na an balala ka fɔ sibiri tɛmɛna wulikajɔw tun kɛra lakanabaaw fɛ jikɔrɔ ni ale Garibali kɔnɔ na kɛrɛnnen ka taa wulikajɔw ta ni ka ɲɛsin ma o baaraw bɛ sen na wulikajɔ kɛrɛ ka dɔ Garibali ninnu bɛɛ lajɛlen sifinnakaw fɛ ni ka taa ɲɔgɔn ye kunungo Jɛlɛbu Garibali la gɛlɛya min b'u kan bi ani u fɛn min ye jamana ɲɛmaaw fɛ u da sɔrɔ kɔrɔfɔw ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔnbɔla kana den ka Fabulaye Kulubali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an ma daminɛ ka ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn ka fɔ wulikajɔ ye bi k'a dɔn ka fɔ basigibaliya n'i y'a sɔrɔ n'o ye ka dɔn ka fɔ wulikajɔ kɛbaaw k'u bɛ ka k'o ta yɔrɔ ni yɔrɔ a yirala ka fɔ ko masinaba kɔfɛ ko wulikajɔ kɔni k'u bɛ k'a dili don dugu dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Saro marabolo kɔnɔ na k'i ka dɔn k'o yɔrɔ la bi ka sanga ni gɛlɛya ye ni dugu bilalen bɛ Anbarike kɔnɔ maa ti taa maa ti segin ko denmisɛnnaka dɔw yɛrɛ k'u bɛ bɔ denmisɛnnaka dɔw yɛrɛ an b'a ka fɔ bana kɛlɛ k'u sɔrɔ ani kɔngɔ k'o kɔni kɛra sɔrɔ denmisɛnnaka maa 7 bonyaŋɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ni tora Saro marabolo kɔnɔ an bɛ don min na ko bi u bɛ fɛn min fɔ sigidalamaw ye kɛrɛnkɛrɛnnen u bɛ fɛn min fɔ jamana marabaaw ye bi u ka fɛɛrɛ bɛ tigɛ Anbarike minnu bɛ maraw kɔnɔ na ka fɛɛrɛ tigɛ ka se ka taa i ka dɔn ka fɔ maaw ka t'u bɔ bolo la basigibaliya min bɛ yen fu bɛ se ka sira danna cogo min na n'o tɛ ko gɛlɛya kɔni k'a kɛlen b'o dan ye o yɔrɔw la bi ni dugu min tɛ bɛnɲɔgɔnya kɔnɔ na e ni kɛra marifatigiw fɛ kungo kɔnɔ n'a ka lamalama si tɛ se ka kɛ u bɛ fɛn min fɔ hali bi wulikajɔw ka kɛ ni ka dɔ fara kɛtaw kan an bɛ dugawu kɛ jamana in lakana yarabi ala k'a sabati n'an bɔra ye Bandiagara marabolo k'a yirala ka fɔ ko wulikajɔ kɛbaaw bɛ k'u sɔn kari dɔw k'u ye wulikajɔ dɔw kɛ ka na se kunungo dɛnɛ ma ko niw tora la wa baganw caman taara yaasa ka biratigɛ di an ma an ka kunnafoni ɲinina ka bɔ yen ni waati na ale b'an bolo nɛgɛ ka a bɛna yɛrɛ ɲɛfɔ an balimakɛ e yɛrɛ jɔnni ka bɔ mini ne tɔgɔ Jugali Jigiba ka bɔ Bandiagara Jugali Jigiba an ye kunnafoni sɔrɔ ko dimanche don kana kunungo dɛnɛ na ko wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ dɔw kɛ Bandiagara marabolo kɔnɔ na ko ka se ka bagan dɔw cɛ ka mɔgɔ dɔw ni to a la a k'o kɛra cogo di Monsieur Kulibali n b'aw fɔ dimanche 6 octobre 2024 dans la région de Bandiagara commune de Dukombo an bɛ dugu min ko Jɔnmɔ dugu ni jenina Jɔnmɔkaw jeunes de wulila k'u bɛna taa minɛn dɔw nɔfɛ Jɔnmɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ comme dugu wulila jeunes talen kɔni terroristes ye ka muguci daminɛ jeunes fana b'a sɔrɔ u armelen kun don ani donso minnu kun bɛ yen côté la donc bɛɛ de farala ka terroristes ninnu tirer terroristes u ma tanta yen nɔ koyi u taara ɲɛfɛ an bɛ dugu min ko Solo u taara bagan minnu kun bɛ yen u y'a bɛɛ lajɛlen gɛn dugu dɔ bɛ Solo fana kɛ bɔyi de fana u sera yen nɔ ka dugu bagan bɛɛ lajɛlen gɛn bagan gɛnna dɔ fana u y'o faga k'a ka bagan fana cɛ halisa bɔyi mɔgɔ dɔw ma ye u bɔra yen nɔ fana u taara Bangitɛbɛ ninnu bɛɛ commune de Kɛɲɛ dɔrɔn u sera yen nɔ Bangitɛbɛ sugu kun ye dimanche don u taara ga ninnu bɛɛ lajɛlen jeni ka magasinw bɛɛ lajɛlen jeni u ma da o dɔrɔn ma de ka maa 4 faga sur place Bangitɛbɛ ka maa 7 maa 1 fana a fana kun nana sugu la mun ye irigilika de don donc o ye a fana faga maa 5 de kasara u ni la mɔgɔ dɔw kun ma ye u ma se ka Bangitɛbɛ ka bagan gɛn bagan minnu gɛnna Solo ani Bɔyɔnakaw ka bagan k'u bɛna bɔ n'a ye dimanche don Alaseni Wɔlɛkɛ ani a ka cɛdenw k'u tɛ bɔ dɛ o ye terroriste ninnu koro dimanche fo lundi terroriste ka renfort ba de bɔra a ka ca maa 800 ye ka na an ka autodefense minnu kun bɛ combattre depuis dimanche fo lundi tuguni 11h tuguni ka n'u kori an ka autodefense u ka kisɛ dɔgɔyara terroriste ye an bɛ dugu min ko Dalibɔmɔ kɔni o ye taa bila Dalibɔmɔ dugu k'a bɛɛ lajɛlen jeni muguci kɔni kun gana k'a gan ko
ko labana cogo min na kɔni halisa an ma kibaruya laban kɔni sɔrɔ fo suro. Donc vraiment muguci kɔni kun bɛ yen dimanche don commune de Lɛnsago an bɛ dugu min ko Sisogo donc yen nɔ fana u taara 0 heure waati ka bagan bɛɛ lajɛlen cɛ o ye maa kelen faga donc maa kelen fana o ye baliya sɔrɔ a fana sɛbɛkɔrɔ bana an bɛ dugu min ko Sisogo ni de kɛra monsieur Kulibali an fɛ depuis dimanche 11 heures an ka dozo dama dɔrɔn o ye terroriste ninnu kore terroriste dɛsɛra ka bɔ donc vraiment an bɛ mun fɔ armée halisa u ka dija ka fara dozo kan pour que nin kɛlɛ bɛ se ka ban ni armée kun nana joona a don hali terroriste kelen kun tɛ échappé donc ni terroriste ba kelen fagara Mali la kɔni o kɔrɔ an ka centre kɛlɛ yɛrɛ vraiment a kun banna pewu donc mais Mali armée halisa u ka wulikajɔ kɛ ni attaque bɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka dija ka se a yɔrɔ la joona. Ni tun ye Jugal Jigiba ni tun ye ale kan ye an bɛ dugu ka jamana in kolosuma yarabi ala ka sabati n'an bɔra ye kunungo siraban kasara dɔ kɛra Fana ani Cingoli cɛ o yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ sanga ni waati bɛle kɔnɔ ani siraban kasaraw bɛ ka k'a yɔrɔw la ne nin y'a siɲɛ damadɔ ye kunungo tuguni ko siraban kasara wɛrɛ kɛra min Erzana ye ale ka kari bɔlen joyila a natola ko ani kari wɛrɛ n'i y'a sɔrɔ bɛle ko daw transport k'olu kɔni kɛ dɔ ka fɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka sanga ni kunnafoniw ye ko Erzana ka chauffeur kɛ kunnafoniw na ko a kɔni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ maaw ye kunnafoniw d'a ma cogo min na i n'a fɔ maa minnu tun bɛ yen k'a yɛrɛ k'a fɔ Erzana ka kari k'ale tun tɛ bolila ko kari dɔ in kɔni ye sira bila a sinna ma ko a jiginna ka bɔ goudron yɛrɛ kan a ko kama ko n'a tabali kɔnɔ na ko kari in taara ka taa ben a ɲɛfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko maa kɔni ma kasara sɔrɔ Erzana kɔnɔ na nka kari dɔ in n'o ye daw transport ye ko maa 7 kasarala nin na o la ka tila ka maa 13 k'olu kɔni jɔngi kuma tɛ dɔ dɛ hali bi n'an bɛ taa an ka taa dɔɔni dɔɔni an k'an janto an yɛrɛ la janto yɛrɛ la o kɔrɔ cogo ka ɲi sira ninnu bilama ka sara ka ca siraw kan nka fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ o b'an fuwana an ka taa dɔɔni dɔɔni n'an bɔra dɔɔni n'an taara dɔɔni dɔɔni an ɲuman bɛ se ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna ka saraw ma n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔba dɔ kɛra commune sisan ale sifinnakaw fɛ o wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka taa joli di baara k'olu sigi sen kan o sen fɛ ka tila ka cybercriminalité n'o ye kiirikiso min ka baara ɲɛsinnen bɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnena bɔlɔlɔ siraw ma ko procureur wele ka taa maaw ɲɛkɔrɔ a ka taa ɲɛfɔli kɛ maaw ye baara in kɛra commune sisan ale yɛrɛmana kafo la o sen fɛ min ye commune sisankaw ka sifinnakaw ka ɲɛmaa ye Siri Kulibali ɲininkali k'ale la ale ye kuma min fɔ kɛnɛ in kan o filɛ. Ne tɔgɔ ye Zakaria Jara ne ye sifinnakaw commune sisi ɲɛmɔgɔ ye a ye nin initiative ta donner ça en conférence pour ka an ka force de défense et de sécurité k'u accompagner parce que an y'a ta dans le cadre de l'anniversaire de la police nationale an ko commune sisi to kɔfɛ an bɛ hakilinaw de ta pour que ka se ka an ka force de défense et de sécurité k'u accompagner parce que jamana bi yɔrɔ min na bi jamana mɔgɔ bɛ jeunesse de la an ta bɛ se ka kɛ jumɛn an ta bɛ se ka kɛ ka information vraie di an ka sɔrɔsiw ma fausse information an kana partager pour que jugu minnu à l'intérieur à l'extérieur olu kana se ka yɛlɛ an ka jamana na parce que jamana mɔgɔ bɛ an bɛɛ la bi welewelekan min bɛ fɔlɔ an ye conférence débat ta i n'a fɔ la lutte contre la cybercriminalité an ka rôle bɛna kɛ jumɛn an ka rôle bɛ kɛ k'an ka autorité accompagner k'u accompagner u ye hakilina min ta an b'u accompagner ka welewelekan bila Mali jeunesse bɛɛ plus particulièrement la commune 6 jusqu'à présent an ka fara ɲɔgɔn kan au moins commune 6 c'est la plus grande commune du Bamako n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka fɛn caman kɛ ni welewelekan bila jeunesse bɛɛ an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilinaw kɛ kelen ye an ka taasiraw kɛ kelen ye n'an ye hakilinaw kɛ kelen ye ka taasiraw kɛ kelen ye autorités mɔgɔ bɛ fɛn min na o bɛ sɔrɔ an bolo parce que n'an farala ɲɔgɔn kan je suis sûr et certain Mali bɛ taa ɲɛ parce que Mali sifinnakaw n'i y'a ta bi olu de ka taa kojugu population na donc n'an farala ɲɔgɔn kan hakilina ta k'an ka autorités accompagner c'est très important. Ne tun ye sifinnakaw ka ɲɛmaa kan ye Jakarija Jara ni tun y'ale kan ye kɛnɛ in kan procureur min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ bɔlɔlɔ siraw yɛrɛ ko ye ɲɛnabɔli ma bi bi na n'o ye cybercriminalité a procureur Adama Kulibali ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. An bɛ wagati min na di tiɲɛ min bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ni an bɛ ka guerre kɛ kuma fɔ an bɛ ka terrorisme kuma fɔ média ko sen b'a la média jɔyɔrɔba bɛ diɲɛ ko bɛɛ la bi donc réseaux sociaux ni l'information de la communication fɛnw don an tɛ se ka taa minnu kɔ tuguni diɲɛ yɛrɛ taalan y'o ye mais fɛnw don fo ka se sisan ma an ka dilanni ta ka dɔgɔ u la n'an ma ɲɛ k'an bɛ baara kɛ n'u ye an ka baara kɛ n'u ye lahalala min n'an ka tabiyaw n'an ka danbew n'an ka jogow n'an ka lamɔw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc ni welewele kan bɛ ka fɔ jeunes ye ka f'u ye ka fɔ réseaux sociaux bɛ se ka utiliser ka kibaruya di a bɛ se ka utiliser k'i yɛrɛ ɲɛnajɛ a bɛ se ka utiliser ka baara kɛ mais an k'an janto fɛnw na minnu bɛ se ka na ni mɔgɔw mankutu tiɲɛ ni mɔgɔw danbe tiɲɛ
min bɛ se ka na ni mɔgɔw dɔgɔyaliw ye min bɛ se ka na ni kibaruya fɔli ye faso kan ou bien faso taabolow ni faso taasiraw kan minnu tɛ tiɲɛ minnu bɛ se ka jatigɛ walew kɛbagaw ka baara yɛrɛ ɲɛ u bolo parce que mɔgɔ b'an na bi minnu de ni attaque kɛra yɔrɔ min olu de bɛ fɔlɔ k'a bila donc i b'a sɔrɔ a dɔw tɛ hali sisan image ye dugu wɛrɛw image bɛ taa su bɛ ta ka yira olu tɛ taabolo ye minnu ka ɲi nɔ wele min bɛ yen o ye ka fɔ minnu ye an ka hakili to o yɔrɔw la an ka baara kɛ réseau social kan an ka ɲɛnajɛ kan mais an kana dan sago min bɛ se k'an se sariya sɔsɔ ma laɲini ye nin conférence ɲɔgɔnna wɛrɛw de ka kɛ laɲini ni activité ɲɔgɔnna wɛrɛw de ka kɛ je pense que nin bɛ kɛ misali ye Bamakɔ commune tɔw ni Mali yɛrɛ fan tɔw bɛɛ bolo nin n'a ɲɔgɔnnaw caman a b'a to jeunesse b'a faamu a ka rôle ye jumɛn ye laɲini ye kuma minnu fɔra yan wale minnu bɛ ka kɛ jeunesse k'a faamu u k'o don ba la donc bɛɛ ka baara kɛ ni jamana dɛmɛli bɛɛ ka baara kɛ n'i ka liberté d'expression utiliseli ye ka sɔrɔ an ma don dansaki kɔnɔna la. Ni tun ye procureur Adama Kulibali ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔ bi baara minnu bɛ yen min bolo sira ye k'a nana k'an lafiya nka an ka kɛ ni hakili ye e kana to e nisɔndiya la ka dankari ban ka hakɛ la k'o ye wulikajɔ kunba de ye ka se ka dankari o la k'o de kama nin baara ninnu a bɛ sen ka fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuyali ko ɲuman dan kelen bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye Yusuf Daba Jawara n'aw hakili b'a la semasi n'o ye kulu ye kulu bɛ ni wula yɛrɛ k'a fɔ Mahamud Diko ale ka tɔn o kalati o nɛma ndo ale tun minɛnen bɛ k'a datugu kaso la a yɛrɛla k'a fɔ ko nin waati in na ko bolo bɔra ka kunungo o baara min kɛra min ye ka dɔn k'a fɔ a ka tɔnden dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o y'a masirama dɔ ye n'o bɛ tali kɛ Bakari Sumari la ale ko nin baara min kɛra ko wulikajɔ kɛra u fɛ cogo min na u bɛ foli kɛ nka hali bi ko a tɔ minnu bɛ yen ko k'u bila Bakari Sumari kuma min fɔ u filɛ. K'a fɔ ko an balimakɛ n'an baarakɛɲɔgɔn politiki sira fɛ n'o ye Yusuf Daba Jawara ye k'a fɔ ko a yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o ye a yɛrɛ ka liberté sɔrɔ n bɛ kuma la wagati min na aw fɛ a bɛ so alihamudulilayi donc an bɛ diɲɛ mɔgɔ fo an b'an ka tɔnden cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ la an n'u ka cɛsiri la yaasa an baarakɛɲɔgɔn ye a tun bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ala y'o latigɛ maliyɛnw k'a dɔn diɲɛ mɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ an ka wulikajɔ tɛ k'a fɔ k'an bɛ an balima sɔrɔsiw k'an b'u contre la an t'u contre la kɛlɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye an balima sɔrɔsiw ye sira dɔ de ta sira mun n'a jɛngɛnnen don sira mun n'a maɲi jamana ma an wulila k'o kɛlɛ de kɛ a bɛ san 3 bɔ an b'o kɛlɛli la donc o kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye o ye an ka segin sariya kɔnɔna la sariya tɛ dɔwɛrɛ ye le retour à l'ordre constitutionnel n'an seginna ordre constitutionnel la maliyɛnw jɛra ni mɔgɔ min ye président mun ye ou bien président mun fɛ o bɛ sigi an kunna o fana tɛmɛlen kɔfɛ jamana sariya o ka bato bɛɛ lajɛlen fɛ bon an y'a ye dɔw b'a bato dɔw t'a bato o kɛlɛ kɔnɔna la Isufu y'a yɛrɛ kaso la o kɛlɛ kɔnɔna la an balima tɔ minnu bɛ yen n'u minɛlen don minnu minɛna le 11 olu fana bɛ u yɛrɛ trouver o kaso la bi kɛlɛ mun don mɔgɔ kɛlɛ ko tɛ an bɛ sariya ko kɛlɛ la jamana kɔnɔ an ka segin sariya kɔnɔ jamana in kɔnɔ an ka kɛlɛ y'o di an b'a ɲini justice fɛ u ye baara min kɛ n'o ye ka Yusuf Daba Jawara bila an b'o o kelen ɲini u fɛ u ka an balima tɔ minnu minɛlen don politiquement u k'u bɛɛ lajɛlen bila je dis bien politiquement Arasi Bac a n'a tɔ bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen u bila fo ka segin ka t'u ka so. Ni tun ye Bakari Sumari ni tun y'ale kan ye Yusuf Daba Jawara ale ka bilali la an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka da ka jamana na yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye minisiriso b'an ka jamana kunna n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ jako ni ziniko yakubali ma ale ye kɛnɛba dɔ sigira o kɛnɛ min n'i y'a sɔrɔ n'o kun tɛ dɔ yɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ kɔɔri sɛnɛ an ka kɔɔri yɛrɛ a nafa kan ka kɛ mun de ye sango bi anw ni farafinna jamana caman ka fara ɲɔgɔn kan jamanaba minnu faralen ɲɔgɔn kan ni kɔɔriko yɛrɛ la n'olu tɛgɛ bɛ yɔrɔ bɛ sin olu ma nafa sɔrɔ sira jumɛn de kan ka k'a la ani jamanatigi k'o tun y'a yira k'a fɔ ko izini dɔw kan ka sigi an ka jamana kɔnɔna na ka se ka kɔɔriko yɛrɛ sango a bɛ se ka yakubaya cogo min na kɔɔri bayɛlɛmani min ye minisiri a da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma Musa Alassane Diallo a ye kuma min fɔ kɛnɛ in kan o filɛ. Kɔɔri nafa ka bon an ka dun ka fa la n'i y'a ye kɔɔri bɛ sɛnɛ yɔrɔ minnu na o yɔrɔw fana de balo sɛnɛw yiriwalen don yɔrɔ min na a filanan an ka jamanaw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ sɛnɛkɛla min ɲɛsin bɛ kɔɔri ma o de ka ca kosɛbɛ n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ i b'a ye an ka togodaw la kɔɔri bɛ sɛnɛ yɔrɔ minnu na i b'a ye mɔgɔ miliyɔn 3 ka taa se fo mɔgɔ miliyɔn 4 ma o de bɛ kɔɔri baara la a bɛ nafa min d'u ma min ye nafoloko ye o fana jɔyɔrɔ ka bon an ka togodaw la o jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ wa n'i y'a ye fana Mali bɛ fɛn minnu bɔ jamana kɔnɔ ka taa feere kɔfɛ o fana jɔyɔrɔba dɔ de bɛ kɔɔri bolo ka fara sanu kan jamanabaw kɔɔri sɛnɛla b'olu fɛ yen ka kɔɔri sɛnɛ minnu bolo jamanabaw fɛ yen olu bɛ olu jogoroma don ni sariya dɔw de ye ka bolomafara d'u ma min bɛ sariya sɔsɔ olu b'o dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ka kɔɔri sɛnɛw ma o de bɛ an ka kɔɔri sɛnɛw segin kɔ o de b'a to an ka kɔɔri tɛ sɔngɔba sɔrɔ sugu kɔnɔ o de b'a to an ka kɔɔri tɛ feere a feere ɲuman na donc an ko jamana kelen tɛ se ka i ɲɛsin o kɛlɛ ma o de y'a to an jamana 4 minnu bɛ Afiriki yan min bɛ kɔɔri ko ɲɛsin ma n'o ye Benin Burkina Mali ani Tchad anw jamana 4 de farala ɲɔgɔn kan Côte d'Ivoire fana farala kan k'a fɔ an k'an fanga kɛ kelen ye an kɛ kulu kelen min b'a to an bɛ kulo bɔ
fɔ tulo min bɛ lamɛn min b'a to an bɛ se ka an ka kɔɔri sɛnɛnaw an bɛ se k'u jukɔrɔma don an bɛ se k'u lapasa cogo min na o y'a to FIFA ni OMC olu ko k'u bɛ fara anw kan anw ye min ye Benin Burkina Mali ani Tchad min b'a to kɔɔri bɛ se ka bayɛlɛma an ka jamanaw kɔnɔ cogo min na o bayɛlɛma ka se k'a to ndolatanaw n'o ye ballon-tanaw ye olu bɛ se ka fini sɔrɔ k'a du kana olu bɛ fini min du kana ka ballon tan jamana bɛɛ bɛ se ka o usine bila i ka jamana kɔnɔ min b'a to an bɛ se ka kɔɔri bayɛlɛma ka kɛ ka ballon-tanaw ka finiw dilan ka d'u ma o k'o du kana transition ɲɛmɔgɔ Asimi Goita ale de y'a fɔ an ye an ka cogo bɛɛ kɛ an ka usine 2 ɲini kana sigi Mali kɔnɔ min bɛ kɔɔri bayɛlɛma o usine 2 an bɛna se fo kɔɔri 50 o yɛlɛma an ka Mali o usine 2 o bɛna kɛ Bamako ani Kucala donc ani mɔgɔ caman bɛ kuma na ani Chinois bɛ kuma na ani Russie bɛ kuma na ani Turkiw bɛ kuma na ani Indien bɛ kuma na min b'a to ni an bɛ se ka sababu ɲuman sɔrɔ cogo min na ka na o usine 2 cogo Mali kɔnɔ k'an ka kɔɔri bayɛlɛma ni tun ye ministre Musa Alassane Diallo ni tun yali kan ye kuma tɛ dɔ bi kɔɔri nafa ye mun ye ani wulikajɔ minnu bɛ sen na bi ka ɲɛsin kɔɔri yɛrɛ a n'a baarakɛbaaw ma sango bi a bɛ se ka nafa sɔrɔ sira ye jamana ninnu kɔnɔna na cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kila ni k'olu yakuba n'an bɔra ye Garbalu nin waati laban ninnu kɔnɔna na kumaw cayalen b'olu nɔfɛ kabini septembre kalo tile 17 wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin Falajɛ gendarmerie kɛrɛnkɛrɛnnenya ni ka taa se aéroport ma o kɛra waati min na Bamakɔ marabolo ɲɛmaa gouverneur tun ye hakilila dɔw ta k'a fɔ Garbalu k'u ka baaraw bɛna sonsoro bɛɛ kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna bɔ de ka taa kokanaw la k'o kumaw to senna kumaɲɔgɔnyaw bɛ u ni Garabali ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ waati min na u tilala ka na Jikɔrɔ ni Garabali sibiridow ka soli ka yen minɛ Musa Kɛɲɛta ale ye Garabali baarakɛla ye ale kuma min fɔ u ta in kɛ don an ka lamɛn. Ni baga feerela ye an nana depuis 99 an bɛ yan nɔ an bɛ saga feere ni misi feere ni ba feere ni fɛn caman b'a feere ni l'élevage bɔra an ka yɔrɔ la an yɛrɛ balila k'a ye réseau de kan ko Garabali 7 Garabali 9 k'o bɛ wuli mɔgɔ y'a cogoya min na réseau kan fana y'a réseau kan o cogoya la o kɔfɛ même pas 3 jours Siri Yubaba nana an ka yɔrɔ la a nalen a ko an ma ko k'an ka Garabali mɔgɔw k'an ka wuli k'an ka taa Daral la cathédrale la an dun y'a yira la ko an ma ban sara tɛ jamana sanfɛ quoi jamana mana mun fɔ an b'a kɛ o cogoya la an ko an ti ban parce que jamana yɔrɔ fa an ka taa mais yɔrɔ in ka jan anw kɔni ma u k'a lajɛ Mandenya fanfɛla fɛ i n'a fɔ Jikɔrɔ ni Kuraya fan o forêt yɔrɔ fanfɛla ninnu o yɔrɔ d'an ma yen nɔ an bɛ taa sigi yen nɔ an y'o kuma kɛ wa ɲɛma la bi u nana depuis sɔrɔ 2 heures u nana Garabali fan bɛɛ minɛ ka mɔgɔw ka baganw bɛɛ mɔgɔw y'u ka baganw bɛɛ labɔ u ka minɛnw bɛɛ labɔ u yɛrɛ bulldozer b'u bolo u kan ka gaw kari ka minɛnw bɛɛ don ɲɔgɔn na ye baganw kɔni bɛɛ bɔra mɔgɔw cari la mɔgɔw gɛnsɛra de place tɛ mɔgɔ si bolo an ka mɔgɔw cari la Garabali yɛrɛ yɔrɔ fa jɛnsɛra quoi an kɔni an ka mɔgɔw ma ɲɔgɔn ye k'a la fana an ma place sɔrɔ place t'an bolo an b'o yɔrɔ dilan cogoya la sa vraiment ni kɔni jigiri mɔgɔ bɛ baara kɛ Garabali la n'i y'a ta k'a lajɛ a jagosi ka bon kojugu ne y'a nin kɛ i bɛna tiɲɛni caman k'u bɛna mɔgɔ caman bɔ baara la bana mɔgɔ caman ka du ci vraiment kɔni Ala de bolo faamaw k'a lajɛ vraiment sara tɛ fanga sanfɛ u k'a lajɛ cogoya bɛɛ ka yɔrɔ kɔni ɲini an ye mɔgɔ bɛɛ cari-carilen don walahi vraiment a kɛra tiɲɛni yɛrɛ ni tiɲɛni min don. ni tun ye Musa Kɛɲɛta ni tun ale kan ye Jikɔrɔ ni ale Garabali ma dɔ don nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kunungo n'o bɛnnen kɛ dɔ ka fɔ ntɛnɛn ma faraɲɔgɔnba dɔ kɛra Garabali min bɛ Jelibugu la Garabali tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sifinnakaw olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw la baaraw sigira sen kan u ye kɔrɔfɔ caman fɔ u k'olu ka kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u kana den koliji ni kolifile ni den yɛrɛ fili ɲɔgɔn fɛ u k'a dɔn bi olu ye u dɛmɛbaaw de ye wa u k'a dɔn bi jamana kɔnɔ maa caman ka baarantanya Garabaliw jɔlen bɛ ka maa caman kɔni ka se k'u don baara la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɛra u ka fara olu kan u ka se k'u hakilila di ɲɔgɔn ma ni taasira min ka d'u ye u ka t'o sira fɛ nka k'a kɛ dama wulikɛjɔw kɛra dama kɛ Garabaliw ka se k'olu kɔni wuli ka bɔ ye ko gɛlɛyaba b'a ko la don nataw kɔnɔna na k'a sɔrɔ hali n'olu yɛrɛ tɛ olu bɛ taa yɔrɔ min na o lakanabaliya ka taa se bi maa caman bɛ yen k'o ka baarantanya kɔni a bɛ kɛ sɔrɔ e ni k'o sabati a kɛnɛ kan Garabali bɛɛ lajɛlen sifinnaka tun bɛ kɛnɛ kan u fɛ Sabalibugukaw ta ale ye kuma min fɔ u filɛ. ne tɔgɔ ye Mamadu Sidibe ne ye Sabalibugu Garabali jeunesse ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛni mun kɛra kɔsa in na minnu tora la an balimaw de don an ye nin kuma mɛn don min na a y'an tɔɔrɔ cogo min na Ala de y'a seere u sara faso de kama yarabi an b'Ala k'a dɔw ye o ko in de kɛlen Garabali wuli kow nana bɔ nin ko in kɔnɔ an y'an yɛrɛ ɲininka mun y'an sen ye nin na mais komi an ɲɛ b'a la u b'a fɔ ko mɔgɔw sugu bɛɛ bɛ don Garabali kɔnɔ effectivement arasi bɛɛ bɛ Garabali kɔnɔ mais arasi minnu bɛ Garabali kɔnɔ an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn dɔn Garabali dɔw sigilen ye san 30 ni kɔ ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn komi Garabali impliquera ko la n'a sɔrɔ Garabali jama caya de ko don suguba kɔni jama ka ca Garabali jama ye ni ɲɔgɔn dɔn ko don an bɛ ɲɔgɔn dɔn wa an bɛ ka fanga dɛmɛ lakana la anw bɛ taa bagan de ta fɔ kɔfɛ ka na an natɔ an ka bagan bɛɛ lajigin mobili la banbagaciw fɛ k'an ka bagan minɛ k'an ka wari bɔ an kun mɔgɔ min b'o kila kungo kɔnɔ est-ce que i nalen duguba kɔnɔ i bɛ sɔn k'o tigi kɔ dogo wa jamana fana k'a lajɛ sa an tɛ sɔn olu kɔ dogo wa fɔlɔ an tun bɛ bagan sɔrɔ nɔgɔya la mais depuis ni ko ninnu daminɛra bagantigiw jɛnsɛra i bɛ taa sugu la bagan yɛrɛ gɛlɛyara tuma bɛɛ n'u aw tatɔ n'u m'aw ka wari minɛ aw la u bɛ baganw jigin mɔgɔ min b'o sugu ta ka lase i ma
e bɛ se ka k'o dɛmɛbaga ye wa hali n'i ye mɔgɔ ye k'o tigi dɛmɛ i b'i dɛn ka taa dénoncer misalala ne bɛ Sabalibugu Garabali la n'i donna Sabalibugu Garabali kɔnɔ société gardiennage de b'a garder feere bɛ jɔ yen 22h sugu bɛ dayɛlɛ 6h wa ne courant ko in tɛ courant b'a fan bɛɛ ka welewele dakan na se Mali yɛrɛ marabaga minnu bɛ k'an mara bi Asimi Goïta a n'a jɛw a y'a dɔn k'a fɔ a balima de y'anw ye dɛ a man ka fɔ ko fɛɛrɛ wɛrɛ foyi tɛ yen lakana sira k'a fɔ k'anw ka wuli ka déplacer n'anw bɔra yan jamana kɔnɔdenw ta degun ye sisan dɛ fo ne Garabali taara tuma min na Garabali sigilen bɛ yɔrɔ minnu na olu bɛna équiper de mɔgɔ wɛrɛw bɛna olu équiper o surtout mɔgɔ dɔw b'a fɛ Garabali ka bɔ yen dɔrɔn u ka na Garabali place ta yɔrɔ n'anw taara segin tɛ yen bilen an kɔni y'a ɲini jamana fɛ ni lakana bɛ ɲɛ cogo min na an sɔnnen don k'u dɛmɛ lakana la an y'a ye jamana yɛrɛ ka cɛtirilasela dɔw bɛ yen groupe ɲɔgɔnlɔnw u nana an ɲininka de ko yala o an b'a fɛ ka sigɛti k'aw ye k'aw dɛmɛ an ko problème t'a la bon dugu jɛlen u sɔrɔla ka na don Garabali kɔnɔ u nana sigɛti kɛ sigɛti wolola Garabali yɛrɛ contour la parce que an y'a ye sigɛti kɔnɔ a bɛ olu cɛtirigɛn damaw ye dɔw kɛra fulaw ye dɔw kɛra clients ye dɔw kɛra coxeurs ye o kuma kɔnɔna la dɔw ko yala o ko wulili ko kuma fɔra ko aw sɔnna ma wa dɔw y'a fɔ ko jamana ka lakana kama n'o de don ka an sɔnna olu kumara Garabali tɔgɔ la mais an n'u ma bɛn o kan an baloden ka fɔ ni tun ye Sabalibugu Garabali kɛrɛnkɛrɛnnena o sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ni tun y'ale ka ye Mamadu Sidibe kɛnɛ kelen ka ye Garabali sifinnakaw hali bi yɔrɔ yɔrɔw la o caman bɛ yen minnu tun bɛ yen n'u ɲininkali kɛra olu yɛrɛ la an fɛ kuma min na minisiri taara Garabali ninnu dɔw jira maa dɔw sɔrɔla o la k'a fɔ ko anw ye Garabali ɲɛmɔgɔ ye ko a k'an jɛna ni nani ye an y'o ɲininkali kelen k'u la maa dɔw b'u ka sariya di an k'o dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Zumana Kulibali Garabali 7 minnu fɔra k'u ka wuli ka bɔ Bamakɔ district kɔnɔ ka taa dafɛlaw la ne fana b'o denmisɛnninw ka tɔn na. Garabali ninnu datuguli kɔfɛ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen ko aw kan ka taa yɛlɛma ye o waati kelen kɔnɔ na minisiri taara Sanankɔrɔba ka taa cathédrale la ka tila ka taa Zantigi la o sen fɛ aw yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw bɔra k'a fɔ k'olu ye Garabali ɲɛmɔgɔ ye wa ko jamana ka naniw ye a k'a jar'u ye mɔgɔ minnu y'o fɔ aw n'olu tun tɛ ɲɔgɔn kalama. An n'olu tɛ ɲɔgɔn kalama depuis décision in bɔra k'a fɔ ko Garabaliw ka datugu minisiri ye yaala kɛ ka taa Garabaliw la Garabaliw ka laɲini kɛra mun ye o y'a fɔ a ye k'a fɔ an ma ban ka kuma ma jamana ko de don an bɛ fɛ a ka nin ko lagɛ ni hakili ye aw taara yɔrɔ minnu fana lagɛ a yɔrɔw y'a fɔ k'a fɔ ko o yɔrɔw ma labɛn fɔlɔ n'a bɔra yɔrɔ kelen na n'o ye Kati ye donc mɔgɔ minnu y'a kuma fɔ k'a fɔ kɛnɛ ninnu ka bon Garabali ɲɛmɔgɔw ka kumakan tɛ minisiri n'a ka délégation de taara ka taa yɔrɔ ninnu lagɛ mais u ni Garabali mɔgɔw ma taga yɔrɔ lagɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ne tɔgɔ ye Abubakar Tɛmɛ ka bɔ Falaye Garabali la ne y'u ka sifinw ka ciden ye Falaye gendarmerie attaque dugujɛjɛ a fɔra ko décision dɔ bɔra gouverneur fɛ ko a fɔra ko Garabali 7 bɛ datugura sɔgɔma anw nana sɔrɔ o ye Garabali bɛ daminɛ faamaw fɛ a daminɛ sɔgɔma depuis 4h wagati fo ka se 9h wagati ma donc u tilalen u ka baara la ko bɛɛ ka don an donna an ka baaraw daminɛ o cogo la o dugujɛjɛ directeur nana ale cira ministre fɛ ko an ka laɲini minnu k'an ka u fɔ ale ye gɛlɛya min bɛ an kan an y'o fɔ an ko vraiment gɛlɛya bɛ anw na kɔni tiɲɛ la i n'a fɔ ko réfugiés i n'a fɔ baarakɛla wɛrɛw minnu tɛ Garabali baarakɛlaw ye a kun ka di anw ye an ni olu ka ma bɔ ɲɔgɔn na tasuma wulila Garabali la fɔlɔ mais a tasuma wulila réfugiés ka yɔrɔ de la kini a bɔra o yɔrɔ de la a ka di anw ye an ni olu ka ma bɔ ɲɔgɔn na an ko ni gɛlɛya bɛ an kan o ye gɛlɛya fɔlɔ ye an ko ka da o kan an ye sigiɲɔgɔn wɛrɛw sɔrɔ min tɛ bagan feerelaw ye an minnu ye sifinw ye an wulila o kama u taara faamaw nɔfɛ faamaw y'an wele ka tila ka an ka ɲɛmɔgɔw fana wele o min ye Sanjiba ye ka taa a minɛ k'a datugu Sanjiba bɔlen ka to la yɛrɛ ani farigan de bɔra o farigan kɛra sababu a fatura depuis o kɛra sisan sigiɲɔgɔnya bɛ ka juguya ka taa mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ na fara Garabali kan mankan tɛ se ka kɛ o la an tɛ ka kuma an yɛrɛ ka nafa k'a fɔ ko Garabali wulili ko fɛn dɔ de bɛ yen min bɛ na jamana kolosumaya an tɛ ban o ma an ka duguw la ne bɔ Koro mara la an wulila don min na an ka du yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ 130 kɔ an bɛ balo la o Garabali wulili k'a fɔ ko a ka taa yɔrɔ dɔ la o ka lakana bonya e ma mɔgɔ lakana dugu kɔnɔ k'a fɔ ko e bɛ tila a tigi cɛ ka fili kɛnɛma o bɛ na kɛ lakana ya an denmisɛnnin ba joli joli o bɛ taa an bila yɔrɔ min na ko yan nɔ ko mɔgɔ jugu bɛ don anw cɛ ma an bɛ taa sigi yɔrɔ min na mɔgɔ jugu ma u sago sɔrɔ wa n bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye mɔgɔw ka ko kɛ ni hakili ye u kana to u ka dingɛ senni an ka bi o kɔnɔ jamana ka basigi o ye an bɛɛ ka hamina ko ye. Ne tɔgɔ ye Mukhtar Sall ka bɔ Falajɛ zona de Portière Gorbel la an nana kuma de k'a yira degun min b'an bagan maralaw an b'a fɛ an ka to an ka yɔrɔ la. Ne ye Tunko Kulibali ye ne bɛ baara kɛ Jelibugu Garabali la an bɛ jamana marabaaw fo k'a yir'u la anw ye maliyɛnw de ye u bɛ ka siran mun ye n'i y'anw ta ka bɔ yan k'i bɛ taa an bila yɔrɔ la insécurité bɛ yen o kɔlɔlɔ ka bon ni dugu kɔnɔna ta ye a bɛ mɔgɔ caman kun na ko Garabali baarakɛla ye jadisi de k'a jɛya bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Garabali baarakɛla ka baara ye ka bagan san k'a feere ni terroriste tɛ kelen ye u k'a dɔn ko in kɔlɔlɔ min b'a la a tɛ da Garabali kɔnɔ baarakɛlaw dama ma population b'a ta sɔrɔ a la. ni tun ye Garabaliw faralen ɲɔgɔn kan o sifinnakaw kununko Jelibugu Garabali ba kɔnɔna la kuma tɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen u bɛ fɛn min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ
jamana ɲɛmaw k'u n'olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na maa minnu b'olu ka garabali kɔnɛ la carte bɛ u ye carte yɛrɛ maaw la ka fulu ka maa bɛɛ lajɛlen dɔnnen b'u fɛ wa bɛɛ ka carte b'u bolo ni carte t'i bolo walima ne tɛ maa lakodɔnnen olu b'i kofɔ nka fɛn min bɛ yen n'o fana ka fɔ garabali dɔw kɔnɛ na maa wɛrɛ de bilala ye n'o ye maa minnu wulila ka b'u ka yɔrɔw la ani ka dɔ fana maa wɛrɛw bɛ ka feereli kɛ olu ka garabali dɔw kɔnɛ na k'a sɔrɔ olu n'u ti ɲɔgɔn kalama olu yɛrɛ kungo b'u gɛn olu ma se k'u gɛn k'a sɔrɔ ka jamana ɲɛmaaw u tilala k'olu ka maa dɔw yɛrɛ minɛ ka don kaso la o kɛlɛw sen fɛ o tuma fɛn min bi fɔ n'a fɔra k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka hakili to a la a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakilila kelen bɛɛ lajɛlen ka taa sira kelen n'o kɛra ko fɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye maa dɔgɔlenw yan cɛra fu bi siri olu ka waleyaw dan na u bɛ fɛn min fɛ garabali wulili a bamakolama bi o de nafa ka bon ni lakana don ka tɛmɛ kɔfɛla kan wa bamakolama ni ka jamana dɛmɛ don o de nafa ka bon ka tɛmɛ kɔfɛla kan an ye nin fɔ an ka kɔrɔfɔ la an bɛ fɛn min fɔ o kana den na kolifilen na koliji bɔ ɲɔgɔn fɛ a ka ɲiniji ɲamajɔlen na an bɛ dugawu ka fɛn min dakari jamana na yarabi ala k'u sabati n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na o mu danbɛlɛ mun b'e bolo bi an karamɔgɔ Tunisie jamana ka jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Tunisie ale jamana ɲɛmaa kalata n'o baaraw bɔra ka kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ale yɛrɛ kɔnɔna la ko kunungo tɛnɛ fɛn min ye kalata ko ɲɛnabaa jɛkulu ye olu kun kan ka bɔ ka jaabi di nka fɛn min ye dasumusuminikɛlaw ye olu ka cakɛdaba olu ye jateminɛ sɛbɛn dɔw bɔ ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye jamanakuntigi kalata bɔta yɛrɛ n'o tun ye Kayidi Sadi ye ko ale kɔni ko ale sebaya sɔrɔ fɛn min ye a ka cɛbɔ 2 ɲɔgɔn kan nka u n'a ta bɛɛ lajɛlen ko 100 sara la ko fɛn min ye 89 ɲɔgɔn ko ale y'o sɔrɔ 100 sara la ka tɛmɛ maa 2 ninnu kan n'o ye a sinakɛw ye kunungo tɛnɛ ko jaabi kun kan ka bɔ kalata ale ko ɲɛnabaa jɛkulu fɛ nka k'u ma jaabi di fɔlɔ o kɔfɛ fɛn min ye Tunisie kunungo octobre kalo tile 7 n'o bɛnna Hamasi kɛlɛcɛw ka binganiya walema ka ɲɛsin Israeli ale jamana ma ko kunun kun ye o san kelen fɛn min ye ale hukumu kɔnɔna la sa jirala k'a fɔ ko tasibila caman kɔni kɛra ka ɲɛsin maa minnu kɔni ni tora ni kɛlɛ yɛrɛ ale sen fɛ Israeli jamana ale kɔnɔna na o kɔfɛ Burkina Faso jamana ka Burkina ale donna tɛmɛ fanga ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré ale ye dantigɛli kɛ karido fɛn min ye jamana ka kuma kɛ soba ale kɔnɔ a ka san 2 yɛlɛma seli ale yɛrɛ hukumu kɔnɔna la n'a ye san 2 sɔrɔ donna tɛmɛ fanga ale ɲɛma y'a yɛlɛ la a y'a jira k'a fɔ jamanadenw ka ɲiningali dɔw kɔni a bɔra ka olu jaabi kɛnɛ kan nka fɛn min ye u da sera babu caman kɔni ma i n'a fɔ fɛn min ye jamana ka yiriwako ani jamana ka yɛrɛ ye ani jamanaw ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ n'o ye AES ye o lakana ko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na u da sera olu fɛnɛ ma fɛn min ye Capitaine Ibrahim Traoré a jira k'a fɔ ko fɛn min ye jamana ka taa ɲɛ ko de ale yɛrɛ aminankoba kɔni Burkina Faso ale jamana kɔni kɔnɔ ale bi o Burkina Faso jamana kelen yɛrɛ kan lakana tigilamɔgɔw ka wuli ka jɔ dɔ sen fɛ sa u sera ka tɛgɛ da fɛn min ye jatigɛwalekɛla 50 ɲɔgɔn kan k'olu bɔnɛ u ni na k'u kɔfɛ tuguni u ye maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ ɲɛnama minɛ yɛrɛ nka a jirala k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna Burkina lakana tigilamɔgɔw kɔni bɛ wuli ka jɔ kɔni ale kurogiran na kosɛbɛ walasa jatigɛwale kɔni ka se ka a kɛlɛ cogo min o kɔfɛ Senegali wasaden kalata kɔni kan ka kɛ Novembre kalo nata Senegali kalata ko ɲɛnabɔ cakɛda no o ye DGE ale ye fara ɲɔgɔn kan kulu 40 kɔni ani 9 olu cɛla a ye 41 ne ta ka fɛn min ye ka sɛbɛn di olu ma kulu yamaruya minnu bɛ se ka wasaden kalata kɔni kɛ cogo min na a jirala k'a fɔ ko ni cɛbo 49 in cɛla ko 41 min kɔni taara ko t'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ye wasaden kɔni cɛsirilenbaw kɔni ye nka minnu ka papier kɔni jɛlen don ni waati na kulu de kɔni taara Senegali jamana ale kɔni kɔnɔna la DGE n'o ye Senegali cakɛda ka ko ɲɛnabɔba jɛkulu ye n'o ye wasaden kalata ye olu ka fɔ la an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ nin kun ye olu dɔ ye o mu danbele kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana wale yɛlɛma ala ka basi barabara sabati ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn kunungo an ye kunnafoni d'aw ma ka yira k'a fɔ an bɛnkɛ n'o y'an ka musokɔrɔba dɔgɔkɛ 2 ye ni masaramani ka wele siri olu ma donna dugusajɛ kelen kɛra sibiri kelen kɛra kunnasinigo kari an bɛ maaw fo kunungo janajaw kɛra fo dɔgɔfiri n'o ye misira kawsɛte a 2 bɛɛ lajɛlen dara ye kelen dɔ in fure bɔra segu ni ka taa ye kunungo bɛɛ lajɛlen kɛra maaw fɛ kan wele fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka dugawudenw kɛ an bɛ bɛɛ fo ani minnu ɲɔgɔn sɔrɔ aw folen bɛ ani minnu ma ɲɔgɔn sɔrɔ k'aw bɛɛ fo k'a sɔn ni maa i ka dɔ ka fɔ gɛlɛya sɔrɔ walima ma fɛn bɛ ni dusukun kami na ni maaw y'i wele dugawu de don ta a tɛ su wele wa a yɛrɛ tɛ bana kɛnɛya nka a bɛ mɔgɔ jigi sigi k'aw bɛɛ fo aw bɛ yɔrɔ yɔrɔ aw minnu tulo b'an kan na k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ala k'an bɛɛ sara ala kana sara n'a ɲɔgɔnna ye banbaatɔ ala ka hinɛw la u y'an ka kitamana ala kɔnɔ n'u bɛ taa jɛma ala kɔnɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ ni k'an ta don kɔnɔ